Bi an bɛ sibiri la, octobre kalo tile 18, san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔw la. An minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw bisimila an ka bi dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, kunun juma, an ka jamana douane maaw ka sanga n'u ka wuli ka jɔ ye, o tigɛ kɔni kɛ maa dɔ la min na ale ka valise kɔnɔna la, fɛn min ye dollar wari 34,800 tun bɛ a kɔnɔ. U ye tigɛ kɛ ni maa kofɔlen na an ka jamana pankurujigiso la, aéroport international Modibo Keyita kɔnɔna la, Senukaw olu fɛ yen nɔ. Min yɛrɛ la, a yirala k'a fɔ ko nin dugutagala in, jamana wɛrɛ den de don wa. Min yɛrɛ la, a ye escale kɛ an ka jamana kɔnɔna la, a bɛna i kun da jamana wɛrɛ de kɔni kan. Sɛgɛsɛgɛliw wagati la, a ɲininkala, a kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ ko wari kasabi caman kɔni k'o tɛ ale bolokɔrɔ, ka a ma sɔrɔ wari kasabi caman kɔni kun maralen don a ka valise yɛrɛ kɔnɔna la. Min yɛrɛ la, sɛgɛsɛgɛliw y'a to u kɔni bolo taara bɔ fɔ dollar wari 34,000 ni a kunkanfɛn de kan. Min yɛrɛ la, n'i ye o yɛrɛma sefa wari la, o bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari 21,060,000 bɔyanko la. An ka jamana kɔrɔn fanfɛla o fɛ, Gawokaw olu fɛ yen nɔ, ka a daminɛ octobre kalo tile 22 la, san 2025, fɛn min ye sanubɔ yuruguyurugu sira fɛ, o kɔni bɛna dabila pewu Gawo marabolo o kɔnɔna la. Kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera kunnafonidi lajɛ dɔ sen fɛ min yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min opération dugukolo ko o yɛrɛ ɲɛma o fɛ, ni o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ale yɛrɛ kɔni ye. A sababu tɛ dɔwɛrɛ, ka se ka maaw kɔni ni na kanda cogoya min na ka bɔ fɛn min danga firili o baaraw ma. Farikolo ɲɛnajɛ bina k'u ka sanga ni CAN 2025 min bɛna kɛ Marɔkukaw olu fɛ yen nɔ, o kama an ka jamana AJSM, ni o ye Association des journalistes sportifs du Mali, ni o ye an ka jamana journaliste kunnafonidila minnu ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ma, olu ka jɛkulu kɔni ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ sigiba kɛ, min bɛ kɛ u ka sigi tako 13nan ye. Min yɛrɛ la, u kumara fɛn kan ni o bɛ tali kɛ Coupe AJSM Interservice de la CAN, o kɔni tako duurunan ko ɲɔgɔn ma. Min yɛrɛ kɔni na, san o san, o CAN na, fɛn min ka dɔn k'a fɔ journaliste minnu bɛ bila ka taa kɛnɛ kan, n'u ye baarabaw kɛ, ni jɔnjɔn bɛ ta ka di u ma, o kama u kɔni ye sigi kɛ ka masala u ka ɲinata baara o kɛcogo kan. Min yɛrɛ la, baaraw bɛɛ lajɛlen nun don la ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen ye. An ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ, an bɛ taa Mɔptikaw olu fɛ yen nɔ, ka sanga ni octobre kalo, kalo min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ o koɲɛw ma. O kama Mɔpti marabolo gouverneur ale kɔni ye ka dɔn k'a fɔ nin ɲɛnajɛba in sigi min bɛ kɛ a tako 30nan ye marabolo kɔnɔna la, o kɛra sababu ye ka se ka den kɛrɛfɛ kɛlɛ ka bɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ. O kama Mɔpti marabolo gouverneur général de brigade Dawuda Danbele ale kɔni ye ka dɔn k'a fɔ laadaw bonya min na, a kɔni wulila ka taa Mɔpti marabolo kɔnɔna la, maa min ka kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye, ka taga foli kɛ o la ani ka bonya di kɛ a ma. Min yɛrɛ la, ale si bɛ san 100 san 3 la ɲinan. An b'a fɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya di an ma. Bangida dugu, Dura, Samako, Jibugu, Bale, Temu, Dofinana, Dilanba, Sakala, o ni a dafɛ dugu ni u bɛ Segu marabolo kɔnɔna la, ni dugu dama dama kɔni bɛ dekun kɔnɔna la bi, ka a sabu kɔni kɛ ni lakanabaliya walima basigibaliya ye, min yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ banbagaciwale tigilamaw fɛ, nka duguden dɔw yɛrɛ fɛ. Min yɛrɛ la, a bɛ ka kɛ donsow de fɛ. Kunnafoniya kɔni carila ni dugudenw fɛ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ u ka dugu donsolakaw de kɔni bɛ ka u bɔnɛ u ni na kɛcogoya sugu bɛɛ lajɛlen na. O sababu tɛ dɔwɛrɛ ye, u ye a yira k'a fɔ ko san 2022 wagati olu la, ko fɛn min ye nin donsokulu ninnu de kɔni jigira dugu kɔnɔ ko olu ka don u ka tɔn na, ni o ye donsoya ye. Min na, olu murutila, u ma sɔn ka don u ka tɔn na. U ye a yira k'a fɔ ko duguma kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni ka sefa wari 100,000 walima 1,000,000 sara u ka forow kunkɔrɔ. O wari fana kasabi ma sɔrɔ dugumaw yɛrɛ kunna kabiri k'a minɛ o don na fo ka se bi la. Olu kɔni n'i ma lafiya ni maa kofɔlen ninnu bolo, ni o ye ni donsolaka ninnu yɛrɛ kɔni o bolo. O kama kunnafoniya la, u ye a yira k'a fɔ ko ka sanga ni octobre kalo tile 13 tɛmɛnen ye, ko maakulu dɔw, ni o ye donsokulu dɔw yɛrɛ kɔni ye, u jiginɛ ka dɔn k'a fɔ Bale dugu kɔnɔna la, min na u ye maa 9 kɔni bɔnɛ u ni na. O ma kɛ a bannen ye, fɛn min ye Tɛkena ani Temu dugu fana kɔnɔna la, u jiginna ni dugu kelen fana kɔnɔna la, min na o ye ni donsolaka kelenw ye, minnu yɛrɛ la u kɔni nana ka mɔgɔw fana bɔnɛ u ni na ni dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna la. O kama k'u bɛ weleweleda kan kɔni bila ka taa marabolo ɲɛmaw ani jamana ɲɛmaw ma, u ka u kɔfilɛ olu fana na, ko tiɲɛ don, jamana ɲɛmaw bɛ baara la wa u bɛ u ka baaraw kɔni dɔn u ye, ko nka u k'u kɔfilɛ olu fana na, ka d'a kan olu bɛ ka faga, u tɛ ka faga banbagaciwale tigilamaw fɛ, nka u bɛ ka faga u ka dugu donsolakaw de fɛ. Jawando Service wulila deliko la ko kura. Aw bɛ Jawando Service dɔn ni sojɔ. Terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando Service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando Service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de, a ɲɛfɔ Jawando Service ye, a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando Service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando Service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ, walima i ka plan de b'i bolo, a di Jawando Service ma, u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a d'i ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don, dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo, Jawando Service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la, nin bɛɛ ye Jawando Service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye. O tuma Jawando Service, a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la, u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 00 223 79 09 48 48. Jawando Service ka hakilina maliyɛn kelen so kelen. Ka kunnafoniyaw datugu, an bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Faransi ka olu fɛ yen nɔ. Faransi jamana artiste rappeur Booba, ni wagati na plainte kɔni déposera ale kama min yɛrɛ la, a yirala k'a fɔ a bɛ se ka taa kaso la, k'a sababu kɔni tɛ dɔwɛrɛ, a yirala k'a fɔ ko a ye harcèlement kɔni de ta ka Demdem sɛgɛrɛ, ni ale fana ye rappeur dɔ ye, rappeur congolais, fɛn min ye Gims, Maître Gims ale furumuso, o sɛgɛrɛ min na ale yɛrɛ kɔni taara plainte déposé a kama. Ni wagati na a laɲininen kɔni don a fɛ a k'i mabɔ fɛn min k'a dɔn k'a fɔ Demdem yɛrɛ la, a bɛ fan o fan fɛ, wa ni a ma farati a yɛrɛ la, a bɛ se ka kaso fana kɛ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi aw ka bi dɔgɔkun furacɛ kunnafoniyaw la. Aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na.